aw ni sun FTV jabarani filɛbɔ o kuma la an b'a fɔ an k'aw bisimila aw ka don kibaru kɛnɛ kan bi don kibaru la bakurubaw la an bɛna kuma sɔgɔmada in na CICB kɔnɔna na wasadon minnu bɛ yen nɔ n'o ye CNT ye o musolakaw u ye lakɔkɔli kalan bolo da ni ka politiki ko u bɛ se k'u sen don la cogo min na baaraw bɛ se ka k'u bolo cogo min na nɔgɔya kɔnɔ ka sɔrɔ u ma gɛlɛya sɔrɔ a la ani ka kuma jama ɲɛna k'u jɔ ka kuma jama ɲɛna ka sɔrɔ a ma kɛ kɔlɔlɔ ye an bɛna kuma o kan o tɛmɛnen ka bɔ yen société civile ale baarada min fana bɛ yen nɔ olu ye kunnafoni bɔra sigi kunu tarata wulada fɛ ni ka société civile maa bɛɛ lajɛlen wele u k'u kana ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye u ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ ni ka baara kɛ o kuma la an bɛna kuma olu de kan olu de ye bi don kibaru la fɛn kumabaw ye dɔwɛrɛw b'an bolo k'o faraw kan aw dan kana bi ye araba ye marisi kalo tile 2 san 2022 an b'a fɔ a ye k'aw bisimila aw ka don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na komi an bɔra k'a fɔ aw ye cogo min na bakurubaw kɔnɔna na sɔgɔmada in na CICB kɔnɔna na an ka wasaden musoman minnu bɛ yen olu ye lakɔkɔli kalan bolo da kɛ politiki ko bondakun kan u bɛ se ka politiki baaraw dɔn cogo min na ani fɛnɛ k'u jɔ jama ɲɛna ka kuma ka sɔrɔ kɔlɔlɔ ma don a la baara in bɛɛ lajɛlen kɛra sɔgɔmada in na CICB kɔnɔna na o kuma la an ka kunnafoni ɲininaw tun bɛ yen nɔ Aminata Daɲɔn ani Tijani Sidibe u y'an sama min na an ka jago filɛ an ka jamana camancɛ fanga wasabulon ni o ye CNT ye ni kalanbolo in sigila ka ɲɛsin a musolakaw ma walasa ka se ka dɔ fara u ka dɔntaw kan u ka baara kɔnɔna la min b'a to hali sisan la loi 052 sariyakisɛ min taara jamana ɲɛmaw fɛ o bɛ se ka lawaleya cogoya min na k'a don bala kalafili waatiw la ani foroba cakɛdaw la. I y'a dɔn CNT ale bɛ Assemblée nationale nɔ de la donc Assemblée nationale tun bɛ baara fɛn fɛn kɛ CNT b'o baara de kɛ transition kɔnɔna na donc ça veut dire que an bɛ loi voter bon loi dun pour que i ka voter f'i ka kɔnɔna kumaw faamu a y'a dɔn école tɛ yen mɔgɔ bɛ taa kalan kɛ min na k'a fɔ k'i bɛna baara kɛ assemblée kɔnɔ donc ka i kɛ to ka baara kɛ i sen fɛ de i b'i dege ni siɲɛ fɔlɔ don a ka gɛlɛn o de y'a to an ko muso minnu bɛ CNT kɔnɔna na pour que u ka se ka u jɔyɔrɔ fa CNT kɔnɔna na u kana na dɔrɔn parce que a fɔra ko muso kana muso nana mais faut k'u cɛsiri ka baara kɛ mais donc il faut que kalan damadɔ ka kɛ u kun ka baara in taabolo ɲɛ yir'u la pour que u fana ka se ka n'o bɔ ni transition banna don min a ka fɔ jɔn ala la muso minnu tun bɛ CNT kɔnɔ u y'u jɔyɔrɔ fa u taara baara min kama u ye musow ani maliyɛnw bɛ jigi fa. C'est vrai que a ma nɔgɔ ka mɔgɔ maliyɛnw ka ca tabarikala ka mɔgɔ sugandi mɔgɔ 26 o de kan ka fara kan o sugandili n y'a dɔn a tɛna nɔgɔya mais u kɔni k'u hakili to a la u k'a fɔ k'ulu ye u yɛrɛ de ye loi dɔ voter min ko muso kan ka ye cɛw kɛrɛfɛ donc an kɔni an jigi b'a kan mɔgɔ 26 min bɛna ta a dɔgɔyara cogo o cogo au moins muso 8 ka sɔrɔ a kɔnɔ. Ni lakɔkɔlikala ye mun kɛnɛ ɲamaya tun bɛ CNT ɲɛmaa dankan bolo a kɛra ni dɛmɛbaa jɛkulu caman ka bolo di ɲɔgɔn ma ye o de hukumu kɔnɔna la ONIFEM ka ciden y'a jira k'a fɔ ko olu na dɔ fara u ka cɛsiriw ni wulikajɔw kan walasa ka Mali musow dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la CNT musow kalan in bɛna belebeleba de fara muso kɔfɔlen ninnu ka dɔntaw kan bɛɛ fanga lawaleyali la. Société civile ale camancɛ fanga min bɛ yen nɔ u ye kunnafoni di jɛrɛ sigi kunu wulada fɛ gouvernorat kɔnɔna na ni ka bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ ko société civile maaw bɛ jamana in fan o fan fɛ u bɛɛ lajɛlen ka na jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye ka jɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka kɛ kuluba kelen ye a kɛnɛ kana na Idrissa Badimi ale ni Baɲo Jɛnɛbɛ tun bɛ u y'an sama min na an ka jɛ ko filɛ. Jamanaden kan na bilalenw ni o ye société civile ye olu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba kelen kɔnɔ waasa laɲini min kɛra sigi k'a fɔ Assise nationale de la refondation ale kɛnɛ kan ni o ye ka ni kurafiya jamana na o bɛ se ka sabati cogoya min na. Olu de ye Assise nationale organisée a kɔnɔna na a fɔra ko société civile ko an ka yɛlɛma don a ko la ka baara dɔ fara a ka baara kan. Ni le Haut Conseil des organisations de la société civile que k'o bila sen kan. Donc Haut Conseil de la société civile o de fana bɛ na ka yɛlɛ société civile o bɛɛ sanfɛ ka baara kɛ n'u bɛɛ ye k'u bɛɛ kafo k'u kɛ ɲɔgɔn kan ka kuma u tɔgɔ la
ka jamana kɔnɔna na mɔgɔ si tɛ to kɔ nin baara ni a ka bon a taayɔrɔ ka jan a kɔlɔlɔ ka ca an tɛ fɛ mɔgɔ si ka to kɔ an tɛ fɛ ka don mɔgɔ si gasi la ɲinɛ tɛ kɛ mɔgɔ si kɔ donc ni b'o baara façon kɛ i b'a kɛ ni hakili de ye an bɛ taa dɔɔni dɔɔni an bɛ se joona wulikajɔ in tɛna dan bamakɔ dɔrɔn sena kɛ an ka jamana kuru kara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ walasa jamana société civile bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan k'an ka jamana cɛmancɛ fanga kɔkɔrɔma don bureau provisoire de ye mɔgɔ dama dama de ye sigila fɔlɔ minnu bɛ ka baaraw kɛ waati bɛna se bureau ba provisoire dɔ bɛna sigi o b'a sɔrɔ an ye bɛɛ wele ka bɛɛ kafo ka kɛ ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ k'o baara kɛ a bɛ fɔ o de ma l'inclusivité c'est-à-dire bɛɛ sen bɛ don a la parce que nin tɛ baara dɔgɔmani ye o donc n'a y'a daminɛ Bamakɔ yan an bɛ sɔrɔ ka jigin région kɔnɔna na ko to ɲɔgɔn ta la o de bɛ Karatabugu mɛn si la ni jamana société civile sera ka fara ɲɔgɔn kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka cɛmancɛ fanga dɛmɛ min ye fasojɔ baaraw o ka se ka sabati Mali kurako min bɛ malidenw nin kan la o na sɔrɔ bololabaara ale ye fɛn kɔrɔba ye an ka jamana in kɔnɔ yan n'i y'a ta ka lajɛ 100 sara la maa 95 olu balo sirilen bɛ bololabaara la an ka ɲininikɛlaw wulila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a ɲɛɲini u sera gesedalaw ma maa minnu ka baara bɛnnen don geseda ma a ko kɛ n bɛ bolokɔfɛfɛn ye anw fɛ yan jamana in kɔnɔna na u wulila ka se gesedalaw ma fɛn jumɛn de bɛ geseko la gese yɛrɛ ye mun ye u ye ɲɛfɔli k'an ye Aminata Daɲɔ ale ni Tijani Sidibe olu ka kuma galama la an k'a filɛ N'i ye Mali jamana baarakɛlaw ta k'a jate minɛ i b'a sɔrɔ bololabaarakɛla de ka ca a la kosɛbɛ bololabaara suguya ka ca Mali kɔnɔ sanko fɔlɔfɔlɔ ladalataw n'o dɔ ye kɔri parata ani geseda ye olu minnu ye an ka seko ni dɔnko baarakɔrɔbaw ye maakɔrɔbaw bolo kɔri bayɛlɛmali baara bɛ kɛ cogo di an bɛ kɔri bayɛlɛmani bi daminɛ kabi kolobɔli la n'i ye fɔlɔfɔlɔ kɔri munu cogo jate minɛ o ye kabi kolobɔli an nana ye an bɛ baara kɛ kolobɔli kan ka siyɛnni kɛ ka mununi kɛ o ye a kɛcogo kɔrɔ ye sisan an bɛ kɔri di izini tigi dɔw bɛ yen an bɛ kɔri mugu sa CMDT la k'a di izini ma Sertex olu de b'a kɛ mɔnɔni ye n'olu y'a kɛ mɔnɔni ye musow b'a fara fara ka sɔrɔ ka yɛlɛ machine kan n'ale tɔgɔ ye ko jɛnɛkura donc an bɛ kɛ ka baara kɛ ni jɛnɛkura in de o ka teli a bɛ mɔgɔ labɔ teliyara parce que fale yɛrɛ kun tɛ kɛ ka sɔrɔ gesedalaw mɔgɔ bi jɔ fale la fo an ka taa dugu ni dugu pour que ka se ka taa fale sɔrɔ ka na nka kabi jɛnɛkura in daminɛna fo sisan alhamdulilayi an bɛ fale sɔrɔ an yɛrɛ kɔrɔ ka bɔ kɔri mugu la ka na fale na ka taa se gese ma kɔri bayɛlɛmali bolo ka ca kɔri bi kɛ fini ye birifini bi bɔ kɔri la siritafe bi bɔ a la parce que a bɛ kɛ fini mugu ye a bɛ kɛ dalifini ye a nafa kɔni ka bon kosɛbɛ bamananw ta tɛ kɔri ye bamananw bɛ kɔri sɛnɛ a muso bɛ paratali kɛ u bɛ finimugu dilan finimugu jɛ o b'a dilan an fɔlɔw sigi sagasi an b'o de dilan fɔlɔ fulaw bɛ kɛ kasa ye gunjuru ye fulaw ta ye saga ye bamanan ta ye kɔri ye mais actuellement saga ta nɔgɔyara an bɛɛ yɛlɛmana kɔri la nin bɛɛ kɔfɛ a bɛɛ bɛ taa laban baki ni fini de da a n'a masiriw ni desɛnw kɔri yɛrɛ kɔni ye sutura de ye i ye kɔri ye ɛlɛ ni tani i ye sutura ye fɛn o fɛn bɛ maanifin sutura bi kɔri ka bi belebeleba ta a la o de ka masiniw cayara pour que kɔri sutura bɛ se ka bonya hadamaden ka cogo min an b'a daminɛ kɔri ko la kɔri ni ani ka taa fo ka taa ka décorer k'a kɛ fini ni tesela ye fini ta an bɛ couleurs kɛ ka fo k'a laja mɔgɔw la an ka couleurs kana tiɲɛ kɔ jiri yɛrɛ don naturel yɛrɛ don an b'o baara de kɛ nin bololabaarakɛla ninnu ka fɔ la o y'a sɔrɔ tiɲɛ ye
wa u b'u ka musaka bɛɛ sɔrɔ a la sabula u ka baarakɛlaw yaalala k'a lakodɔn diɲɛma fɛ. Kɔɔri kɔni ni n ko n b'a fɔ n y'a sɔrɔ tiɲɛ ye parce que ne ba kun ti foyi dɔn ni kɔɔri tɛ a ka fɛn bɛɛ de kun ye kɔɔri dilanli ye a bɛ tile so kɔnɔ kɔɔri baarali dɔrɔn de kama nka ne yɛrɛ kana don a la n y'a ye ale bolo min kɛ a kanu donna na o kuma n komansera ka kɔɔri bayɛlɛma baaraw kɛ alhamdulilayi an bɛ dɔɔni sɔrɔ a la parce que yani projet modétique kana an mi kɔɔri minnu 100 modétique nalen min kɛ an bɛ kilo 1 minnu 200 i y'a dɔn dɔɔni sɔrɔ la. An bɛ nafa sɔrɔ a la kosɛbɛ parce que an y'a muso furu k'a den sɔrɔ a la den bɛɛ bɛ l'école la an b'a sara donc an ka den bɛɛ bɛ l'école la u bɛ taali kɛ fana u bɛ gɛrɛsɛ ta u bɛ l'école la an bɛ l'école fana sara a bɛɛ bɛ bɔ taali de la tuma dɔ la marché bɛ kɛ tuma dɔ la marché tɛ kɛ marché caman tɛ kɛ tuma dɔ la an bɛ sɛgɛn mais alhamdulilayi ala ni projet min nana sisan ni y'an sera yan ala ni projet kama Union européenne projet o de nani an ya. Baara o baara gɛlɛyaw bɛ a la nka maaw ka gɛlɛyaw tɛ kelen ye. Waatiw la gɛlɛya kun bɛna sɔrɔ a la dɔɔni nka o ni bi cɛ o furakɛra parce que an kun mana wuli k'an bɛ taa kɔɔri yɛrɛ sa CMDT la an t'a sɔrɔ min bɛna sugu la i b'a sɔrɔ o ɲamaɲamaw ni fɛnw b'o la anw dun bɛ fɛ ka kɔɔri baara cogo min na k'a sɔrɔ saniya kɔnɔ k'a baara saniya kɔnɔ nka sisan alhamdulilayi an bɛ kɛ ka kɔɔri sɔrɔ. An bɛ finimugu san finimugu da gɛlɛyara donc n'an ko an b'a décorer tan an yɛrɛ ma ten an ka bɔ t'a la kosɛbɛ yɛrɛ de parce que n'an y'a gɛlɛya an bɛ b'o de dun fana an tɛ se ka fɛn sɔrɔ a la an de b'a san ka dessin k'a la an b'a san de voilà bon an ka jamana situation bɛ cogo min na a sɔrɔ ɲina k'a daminɛ depuis kɛlɛ wulila an ka kow gɛlɛyara kojugu bon an bɛ ala y'a kɛ projet Union européenne min y'an ye o de y'an lase yan parce que o y'an dɛmɛ bon an bɛ se ka fɛn baara kɛ mais an tɛ se ka feere an t'a dɔn jɔnni b'a san bon olu b'an dɛmɛ minnu b'a san k'an dɛmɛ ka fɛn. Diɲɛ ye yɛlɛma ye don o don ko kura ni fɛn kura dɔ bɛ bɔ an ka jamana ladalafini dilancogo kura dɔ bɔlen don bololabaarakɛlaw fɛ ni ka manamanafɛnw ni masiri wɛrɛw kɛ a la k'a cɛ ɲɛ ni maaw k'a ma bi ko faso danfini maaw girinlen don min kan bi kosɛbɛ Mali kɔnɔ kuma lasurunya la kuma dɔnnaw ko baaralankolon tɛ yen mɔgɔ lankolon de bɛ yen. Nin de bɛ dan sigi bi don kibaru la NFCV ɲɛmaaso sera ka min sɔrɔ k'o fɛsɛfɛsɛ k'o di aw ma nin de y'o ye o kuma la sa an bɛ dugawu kɛ jamana in ye ala k'an ka jamana ala ka barika don a la k'a fɔ d'aw tulo kan k'a fɔ ko maa wɛrɛ si tɛna bɔ jamana wɛrɛ ka na an ka jamana jɔ an ye anw de bɛ an ka jamana jɔ o kuma la bɛɛ ka baara kɛ n'o kɛra jamana in bɛ jɔ an b'a fɔ o la ko aw k'an bɛn aw k'aw sɔgɔlen to NFCV la aw tɛ fɔ aw jigi kɔ.